nga foli bi ye mbe ka najɛ ni wagati in kɔnɔna na n'a sɔrɔ e hamina ko o ye ka kɛnɛya ko ye e ka kisi bana jugu ma wagati bɛɛ lajɛlen na e ka kunnafoniya dafalen sɔrɔ kɛnɛya ko la wagati bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ kelen bɛ filɛ yɔrɔ min na n'o ye n ka chaîne sanfɛla ye ka d'a kan yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ n bɛ kuma banaw kan banaw tamasiyɛnw banaw kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye ka bana jugu lase ma o t'a bannen kalo o kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jan ka kuma bana dɔw kan sibiri o sibiri 21h wagati n bɛ video direct kɛ ne bɛ jan ka kuma n bɛ baro ɲɔgɔnya bana kan walasa e bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔɔni kɔ dɔɔni o tɛ sɔrɔ dɔɔni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba 3nan na n'o ye hôpital Gabriel Touré n'i y'a ye video in kɛ walasa ka foli kɛ e ye e min bɛ n lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na su fara tile kan walasa e bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na n ka video kɛ daminɛ YouTube sanfɛ a daminɛna kalo tɛmɛnen n'o ye juin kalo tɛmɛnen 2021 san 2021 n y'a daminɛ o la ka na bila bi la a tɛ kalo kelen bɔ fɔlɔ nka n y'a ye k'a fɔ n bɛ video minnu kɛ n bɛ kuma minnu kɛ a ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye video bila ala tɛ heure kelen bɔ mɔgɔ min bɛ n lajɛ a bɛ taa mɔgɔ 1000 ni kɔ la n ka chaîne daminɛ ani sisan cɛ mɔgɔ min abonné no n ka chaîne kan a bɛ taa mɔgɔ 500 ani dɔɔni na o b'a yira k'a fɔ fɛn don a ka di maliyɛnw ye kosɛbɛ a ka di africains ye fɛn o fɛn n'o bɛ bamanankan mɛn chaîne in fana a tilara ka bila YouTube sanfɛ a kɛra ko kelen dɔrɔn de kama walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan an fɛ yan nɔ kunnafoniya ɲuman kɛnɛyako sira kan an ka kan na o dogolen don mɔgɔw la kosɛbɛ nin y'a chaîne fɔlɔ ye chaîne fɔlɔ min na kuma fanba o bɛ kɛ bamanankan na walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛyako la wagati bɛɛ lajɛlen na semaine o semaine n'o ye kunɲɔgɔn tarata ani sibiri midi wagati n bɛ video kura bila n ka chaîne sanfɛ kuma bɛɛ walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na e bɛ kunnafoniyaw dafalen sɔrɔ a wagatiw la i bɛ n ka video lajɛ o b'a to e bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛyako kan a b'a to e kan k'i kɔlɔsi fɛn minnu na i kan ka fɛn minnu kɛ i man ka fɛn minnu kɛ fɛn min ka ɲi ka kɛnɛya ma fɛn minnu man ɲi ka kɛnɛya ma e bɛ n'o kunnafoniya bɛɛ dafalen sɔrɔ ne ka video kɔnɔna na an ka kan na n'o ye bamanankan ye a dabɔlen don a kama a bɛ se ka kɛ kan wɛrɛ la mɛ nin y'a k'a kɛ bamanankan na walasa e bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ ka kan na i bɛ kan min mɛn fana lajɛli la fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna video in bɛɛ lajɛlen yira la n ye video fɛn fɛn kɛ a daminɛ fo ka na bila sisan na walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen kɛnɛya sira kan an ka daminɛ jugu foyi tɛ mɔgɔ la ni bana tɛ walasa i bɛ se ka diɲɛlatigɛ kɛ cogo min na walasa i bɛ se ka fɛn ɲumanw kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na a tɛ ɲɛ cogo si f'e k'i mabɔ bana jugu la walasa i ka se ka mabɔ bana jugu la i ni bana jugu kana kɛ ɲɔgɔn tagalan ye i bɛ jija i bɛ video in lajɛ fo ka taa fɔ a banna wagati min na an ka video ninnu fanba a bɛ kɛ bamanankan na i bɛ se ka n ka kumakanw bɛɛ lajɛlen faamuya k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye an bɛ video kɛ walasa ka e lafaamuya kɛnɛya kan k'i kisi bana jugu ma an ka daminɛ to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna i bisimila n ka chaîne kan n'i y'a bɛ ka video in lajɛ o b'a yira k'a fɔ e ni ne ye haminako bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'o y'an ka kɛnɛyako ye yan an tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ an bɛ kuma bana kan bana tamasiyɛnw bana kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'a man ɲi e ka diɲɛlatigɛ ma kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔɔni kɔ dɔɔni o tɛ sɔrɔ dɔɔni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba 3nan na n'o ye hôpital Gabriel Touré tarata o tarata ni sibiri o sibiri midi wagati n'o ye tilelafana dun wagatiw ye n bɛ video kura kɛ kɛnɛya kan walasa k'e la kunnafoniya banaw
banaw tamasiyɛnw ani fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya lase e ka diɲɛlatigɛ ma. An ka kumaw fanba bɛ kɛ bamanankan na. Hali n'a sɔrɔ i ma kalan i bɛ se ka n ka video ninnu lajɛ i b'i ka faamuyata sɔrɔ a la, i bɛ faamuya dafalen fana i b'o sɔrɔ a la. I bɛ se k'an sɔrɔ réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen sanfɛ: Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram, Twitter, même TikTok. I bɛ se k'an sɔrɔ TikTok fana sanfɛla la. Walasa i bɛ se ka kunnafoniya dafalen sɔrɔ, kana ɲina i b'i abonné n ka chaîne kan n'o ye Notre Santé Dr Touré. I bɛ cloche de notification ta walasa e bɛ se ka n ka video kuraw sɔrɔ wagati o wagati k'a ta yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. Kunnafoniya dafalen banaw kan ani banaw kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase e ka diɲɛlatigɛ ma yɔrɔ kelen pe i filɛ yɔrɔ min na n'o y'an ka chaîne ye Notre Santé Dr Touré. Walasa i bɛ se ka sijan sɔrɔ i bɛ an ka kumaw lamɛn, an bɛ minnu fɔ i bɛ faamuyata ɲuman sɔrɔ a la. Ni bɛ hakili to i yɛrɛ la kɛnɛya kɔnɔna na i farisogo bɛ n'i diyagoya k'i hakili to ale la ni bana nana, ne t'a fɛ o k'e sɔrɔ. E ka kɛnɛya o ye ne hakilina fɔlɔ ye, foyi tɛ kɛnɛya bɔ. I hakili to i yɛrɛ la. I k'an bɛn an ka video natɔlaw la. Ɲininka i b'a fɔ k'i ka kɛnɛ. A bɛ se ka kɛ caman na bana b'i la mais i t'a kalama. Walasa i ka se k'a dɔn ni bana b'i la ou bien ni bana t'i la, i jija i ka video in lajɛ. N bɛna kɛnɛya yɛrɛ fɔ i ye. Kɛnɛya yɛrɛ ye mun de ye? N bɛna bɛɛ walawala i ye video in na. I jija i k'a bɛɛ lajɛ. An ka daminɛ. N'i y'a bɛ ka video in lajɛ o b'a jira k'a fɔ ne ni ye an hamina ko bɛɛ lajɛlen kelen n'o y'an ka kɛnɛya ye. Kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ, dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré, ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba 3nan na n'o ye Hôpital Gabriel Touré. N'i ye mɔgɔ caman ɲininka ko kɛnɛya ye mun de ye, u b'a fɔ ko kɛnɛya ko n'a sɔrɔ ni foyi t'i la k'o de ye kɛnɛya ye. Ne b'a fɔ ayi o tɛ. Barokɛyɔrɔw la, sigidaw la, consultation fana senfɛ n'o y'an ka lajɛliw ye. I bɛ mɔgɔ caman ɲininka ko kɛnɛya o tɛ se ka ɲuman f'i ye. Mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ n'i y'a jɔ ko kɛnɛya ye mun ye, mɔgɔ min bɛ se ka ɲuman fɔ i ye a tɛ tɛmɛ mɔgɔ kelen kan. OMS yɛrɛ min fɔ n'o ye Organisation Mondiale de la Santé, o ye min fɔ i bɛ se k'o lajɛ i b'o kalan. Kɛnɛya sigilen don fɛn saba de kan. A fɔlɔ o ye fɛn kana k'i la i farisogo la n'o ye tɔɔrɔ kana kɛ i farisogo la. Tɔɔrɔ kana k'i farisogo la ye jumɛn ye? I b'a sɔrɔ kunkolodimi t'i la, kɔnɔdimi t'i la, kɔdimi t'i la, ɲɛdimi t'i la, tulodimi t'i la. Farisogo yɔrɔ foyi tɛ yen min bɛ k'i tɔɔrɔ i ni na. O ye fɔlɔ ye, caman b'o de dɔn. Mais fɛn fila wɛrɛ bɛ yen ni mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ. N'olu dɔ la kelen b'i la, o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ i tɛ kɛnɛya la. Ni fɛn saba in ni bɛna fɔ aw ye, a fɛn saba kelen o kelen ni dɔ y'a jɛ o kɔrɔ k'i tɛ kɛnɛya dafalen na. Sɔni ka fila in f'i ye, n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye k'an ka video lajɛ, i b'i abonné n ka chaîne kan, i bɛ cloche de notification ta walasa n'i ye video kura kɛ wagati o wagati i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ. I bɛ j'aime ta walasa k'an encourager n ka baara la. I bɛ se ka commentaire fana to yen nɔ n'o y'a sɔrɔ hakilina min b'i fɛ ou ɲininkali min b'i fɛ n b'i jaabi. Fɔlɔ bɔlen kɔfɛ, filanan o ye hakili ye. N'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ k'olu bɛ kɛnɛya la ka d'a kan u tɛ ka bana dɔn u farisogo la, dimi t'u kan. Mais i b'a sɔrɔ hakili la dimi min b'u kan o ka ca n'a bɛɛ ye. O yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ hali farisogo dimi kan. Mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ fɛn caman bila u kunkolo la, u bɛ hamina caman bila u kunkolo la, u bɛ idée négatives n'o ye halina kolon ye u b'o ɲɛsin u yɛrɛ ma ou bien mɔgɔ wɛrɛ. U yɛrɛ ye o ye u bɛ fɛn jugu de ɲɛsin u yɛrɛ ma.
bana jugu b'olu sɔrɔ accident b'olu sɔrɔ olu bɛ sa joona olu bɛ tantɔn olu bɛ tan ou bien i b'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ sigida min na ou bien u ɲɛ bɛ mɔgɔ min na i b'a sɔrɔ o tigi juguya b'u kɔnɔna na u bɛ si n'o y'u kɔnɔ u bɛ wuli ni o y'u kɔnɔ a dɔw la yɛrɛ u bɛ sigi o tigi yɛrɛ la yɛrɛ tellement que o tigi juguya b'u kɔnɔ i b'o miiri min kɛ i b'o hami min kɛ i b'o jɔrɔ min kɛ o fana ye bana de ye n'o y'a sɔrɔ i bɛ ten tɔ o kɔrɔ i tɛ kɛnɛya dafalen na a sabanan o ye i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kan n'o y'a sɔrɔ i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye entourage ye i ka du kɔnɔna b'o la i ka baarayɔrɔ b'o la i teriw b'o la i sigiɲɔgɔn b'o la ni n'olu bɛnnen tɛ ni n'olu tɛ kan kelen fɔ ni mɔgɔ si man di i bɛ yɔrɔ min na a fɔ i y'o ye ni dɔ de bɛ kɛlɛ la i y'o ye ni dɔ de mankan na i y'o ye ni mɔgɔ si man di o b'a yira k'a fɔ i tɛ kɛnɛya dafalen na walasa ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ f'e ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a sɔrɔ i ni bɛɛ bɛnnen don mais i ni bɛɛ ka bɛn ka gɛlɛn ka d'a kan ala yɛrɛ o ma diya bɛɛ ye kuma tɛ e ma e min ye adamaden sen fila ye mais jama la i b'a sɔrɔ kɛmɛ sara la hali ni mɔgɔ 50 ou bien mɔgɔ 60 i sera ka diya olu ye o ye taamasiyɛn ɲuman ye min b'a yira k'a fɔ k'i ka di mɔgɔw ye sinon kana bila i kunna k'a fɔ i ka diya bɛɛ ye mais ni mɔgɔw ka bɛn i ka du kɔnɔ i sigida la i ni mɔgɔw ka kan kelen fɔ o de bɛ se ka yira k'a fɔ i bɛ kɛnɛya dafalen na n'o ye social ye OMS ka définition na OMS bɛ min fɔ kɛnɛya kan fo nin fɛn saba un état complet de bien-être physique mental et social fo nin fɛn saba bɛɛ de ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la dimi kana k'i kan farisogo la dimi kana k'i kan hakili la dimi kana k'i kan i ka sigida la ni fɛn saba n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la o b'a yira k'a fɔ e bɛ kɛnɛya dafalen na mais walasa i ka se ka nin fɛn saba sɔrɔ kana ɲina i b'an ka chaîne suit i b'an ka vidéo lajɛ an ka vidéo kuraw i b'a lajɛ an ka vidéo natɔlaw la an bɛna fɛn 5 d'i ma fɛn 5 min ne y'o kɛ a ɲɛma i y'o kɛ i b'a fɔ an b'a fɔ cogo min na i bɛ nin kɛnɛya sen saba in i b'o dafalen sɔrɔ e k'a dɔn kɛnɛya ye min ye walasa i bɛ se ka kisi bana jugu ma cogo min na o de ne hamina ko ye o de kosɔn n ye vidéo in kɛ walasa i bɛ se k'a dɔn kɛnɛya yɛrɛ ye min ye e ka kisi bana ma o ye ne hamina fɔlɔ ye i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'an bɛn sibiri natɔ n bɛna fɛn 5 fɔ i ye bi fɛn 5 min bɛ se k'a to i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na mais sɔnni ka fɛn 5 fɔ i ye i b'i jija i ka vidéo in lajɛ fɔ a laban na ka d'a kan a laban na n bɛna bolisi fara kan n'o y'a 6nan ye an ka daminɛ n y'a fɔ i ye n ka vidéo tɛmɛnen na n ko n bɛna kɛwaleya 5 f'i ye kɛwaleya 5 min na e bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ mais sɔnni ka o kɛwaleya 5 ɲɛfɔ i ye i jija i k'i abonné n ka chaîne na n'o y'a sɔrɔ nin y'i siɲɛ fɔlɔ ye i ka cloche de notification ta walasa ni ye vidéo kura bɔ wagati o wagati e ka se k'o sɔrɔ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i bɛ se ka commentaire fana to yen nɔ n'a sɔrɔ ni ɲininkali b'i fɛ ou bien ni kuma b'i fɛ k'a fɔ n ye a fɛn 5 a fɔlɔ o ye mun ye i ka dumuni kɛ ka ɲa i ka dumuni jɛlenw dun i ka dumuni falen kana to dumuni kelen ka wagati bɛɛ lajɛlen na i k'i jija i ka se ka yiridenw dun ka caya n'o ye fruits ye ou bien légumes ye i ka se ka olu dun ka caya o kɔfɛ i ka ji caman min i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka se ka ji litiri 2 i ka se k'o min tile kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ni farisogo nɔgɔ minnu kan ka to a la farisogo la olu bɛ se ka bɔ wɔsiji fɛ sugunɛ fɛ ani banakɔtaga fɛ i k'a dɔn fana k'a fɔ adamaden farisogo dilannen don 70 la 100 sara la i tɛ se ka to yen cogo si n'i ma ji min ka d'a kan ji o ye adamadenya tagalan ye o ye kɛnɛya tagalan ye filanan o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'an b'a fɔ o ma tubabukan na sport yan ka jateminɛ la mɔgɔ caman tɛ sɔn ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ alors que farikolo ɲɛnajɛ ale nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ a b'i kisi bana jugu ma a b'i kisi dusukunbanaw ma a b'a to farisogo yɛrɛ tɛ kɔrɔ joona nka n y'a jateminɛ k'a fɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnna mali la mɔgɔw tɛ sɔn farikolo ɲɛnajɛ ma farikolo ɲɛnajɛ caman b'a fɔ dɔrɔn denmisɛnninw de ta don mais ni min ye san 40 ka yɛlɛ o sanfɛ dɔrɔn o b'i ban farikolo ɲɛnajɛ ma
ni y'u ɲininka mun tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ u b'a fɔ k'olu kɔrɔla k'olu se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i diyagoyalen tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i b'a fɔ minnu ka baara bɛnnen don a ma olu b'a kɛ cogo min na i bɛ se k'a kɛ a bɛ bɛn i ma cogo min na n'i t'a kɛ cogo dɔn i bɛ se ka description lajɛ i bɛ n ka numéro whatsapp sɔrɔ yen nɔ i bɛ se ka n kunnafoniya n b'a ɲɛf'i a bɛ kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ale ka ɲi adamaden ma a b'a to adamaden i bɛ kɛnɛya dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i kana to yɔrɔ kelen i ka farikolo ɲɛnajɛ i ka bɔ don o don i dɔgɔyalenba o kɛ semaine kɔnɔ siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 i ka se k'o sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la kana to i yɛrɛ ma ten tɔ i sigilen i ka dilan kan ou bien dali i ka so kɔnɔ k'i tɛ foyi kɛ ka dumuni kɛ k'i da dɔrɔn o bɛ na ni bana caman ye adamaden na mais a ma ban n'Ala sɔnna an ka video natɔlaw la an bɛna ɲɛf'i ye farikolo ɲɛnajɛ nafa min bɛ adamaden kan a daminɛ f'a laban an bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye a sabanan o ye stress ani hyperactivité mentale i b'a jateminɛ k'a fɔ adamadenw e min bɛ ka video lajɛ i bɛ se ka jateminɛ hali yɛrɛ fana na i ye o ye i bɛ jɔrɔ i ye o ye i bɛ miiri fɛn caman caman na fɛn min ka kungo ye fɛn min t'i ka kungo ye min b'i ɲɛ sira la min t'i ɲɛ sira la e bɛ miiri a bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ k'o kɛ i tɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ f'i k'o dabila i ka diɲɛnatigɛ la hyperactivité mentale i b'a sɔrɔ o de ka ca an fɛ yan kosɛbɛ i tɛ se ka to bɛɛ miiri miiri la ka tila k'a fɔ k'e bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na o tɛ se ka kɛ walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ i ka olu fɛn ninnu i k'olu dabila i ka to yɔrɔ kelen i k'i ka kunnafoniya ɲini min bɛ se k'i ka diɲɛnatigɛ la taa ɲɛfɛla la en tant que e bɛ k'a miiri i kun na e bɛ k'a bila i kun na wali kungo jamana wɛrɛ kungo e bɛ k'o bɛɛ miiri i kunkolo la a bɛ kunkolo ko caya kojugu i tɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ o cogoya la walasa ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ i b'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ a naaninan o ye sunɔgɔ ye walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ o tɛ sɔrɔ cogo si la f'e ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ walasa i bɛ se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ o fana tɛ se ka sɔrɔ cogo si la fɛn dɔw bɛ yen f'e k'olu kɛ i b'a sɔrɔ jateminɛ la an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman u tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka d'a kan sɔn'u ka da i b'a sɔrɔ u ni lumière bleue bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wagati bɛɛ lajɛlen na lumière bleue ye mun ye téléphone lumière b'o la télé lumière b'o la caméra lumière b'o la ani fɛn wɛrɛw sɔn'i ka sunɔgɔ i kan k'i mabɔ nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na lumière bleue bɛɛ lajɛlen na miniti 30 ou bien heure 1 ka sɔrɔ i n'u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i dar'o la i bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ a 5nan o ye fɛn min n'a ɲɔɲalen don an fɛ yan kosɛbɛ n'o ye minfɛnw ye ou bien kununifɛnw n'an b'a fɔ o ma dɔrɔgu mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ dɔrɔgu min ou e bɛ dɔrɔgu ta a bɛ se ka kɛ sababu ye e tɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ n y'a fɔ n bɛna min fara a kan n'o y'a 6nan ye reconnexion à soi i k'a dɔn i kan ka min kɛ i k'a dɔn i man ka min kɛ ka d'a kan n'i m'a dɔn i kan ka min kɛ i bɛna fɛn caman kɛ minnu bɛ se ka gɛlɛya lase i ka diɲɛnatigɛ ma an ye fɛn 5 min fɔ i tɛna se k'a si labato i tɛna se ka dumuni kɛ a kɛcogoya la i tɛna se ka dumuni jɛlenw dun i b'a fɔ an y'a fɔ cogo min na i tɛna se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o saliya bɛ n'i minɛ ka d'a kan i bɛna fɔ k'e sɛgɛnna i tɛna se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka d'a kan i bɛ to tulonkɛ la i bɛ sunɔgɔ ka sɔrɔ hakili ma lafiya i tɛna se fana k'i ka diɲɛkow bɛɛ lajɛlen dabila n'o ye dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw ye i tɛna se k'olu dabila ka d'a kan olu ka di ni ye mɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ tagali yɔrɔ min na n'o ye i ka kɛnɛya ye n'o ye i ka diɲɛnatigɛ jɔrɔ ye i k'i hakili to fɛn 5 in na n ye min fɔ ye i bɛ 6nan in fana fara a kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ o ye ne hamina fɔlɔ ye e k'i hakili to i yɛrɛ la wagati bɛɛ lajɛlen na i k'an bɛn sibiri natɔ an bɛna kuma farikolo ɲɛnajɛ kan walasa i bɛ se k'a nafa a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a daminɛ fɔ a laban. Nin video kɔnɔna na ne na kuma farikolo ɲɛnajɛ de kan farikolo ɲɛnajɛ minnu b'a fɔ tubabukan na sport n bɛna kuma farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya kɔlɔlɔ minnu b'a la nafa minnu b'a la ani e bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ cogo min na walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ i k'i jija ka video lajɛ fɔ a laban na.
yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ an bɛ kuma bana kan bana taamasiyɛnw bana kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn na bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma o t'a bannen ye kalo o kalo sibiri fɔlɔ i spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Usumani Yaya Ture ne baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Dr Gabriel Ture komi n y'a f'i ye cogo min na n bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya n bɛ n'o kɔlɔlɔ ɲɛfɔ i ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ min b'a la o ye a bɛ kɛ sababu ye k'e surunya saya la 20 ka taa 30 la 100 sara la denmisɛnnin min bɛ n'a tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ale bɛ se ka farisogo ta ka bonya joona fo siɲɛ 4 teliya la ka tɛmɛ denmisɛnnin min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba min fana bɛ yen nɔ k'e tɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana e bɛ bonya ka farikolo sɔrɔ joona fo siɲɛ 5 ka teliya ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya a bɛ kɛ sababu ye ka bana caman k'o lase i ma o banaw dɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ bana ye bana min n'a furakɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ bana ye bana min yɛrɛ n'a tɛ ban o banaw dɔ ye jabɛti ye o banaw dɔ ye dusukundimi bana o banaw dɔ ye mun ye tuguni kansɛri ani fɛn wɛrɛw fana nafa bɛ farikolo ɲɛnajɛ la n bɛna o ɲɛfɔ i ye mɛ sɔnni n b'o ɲɛfɔ i ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye n ka chaîne kan i bɛ se k'i abonné i bɛ cloche de notification ta walasa ni vidéo kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a sɔrɔ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i bɛ j'aime ta walasa ka na encourager n ka baara la i bɛ se ka commentaire fana to yen nɔ n'a sɔrɔ ɲininkali b'i fɛ ou n'a sɔrɔ kuma b'i bolo k'a fɔ n ye i jija ka vidéo in lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan vidéo in laban na n bɛna fɛn fɔ i ye i bɛ se ka mun kɛ walasa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a bɛ nafa min ɲa i ye mɛ sɔnni n ka s'o ma farikolo ɲɛnajɛ nafa n bɛn'o fɔ i ye farikolo ɲɛnajɛ ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ nafa caman lase adamaden ma a nafa yɛrɛ a tɛ se ka fɔ ka ban mɛ n bɛna bakuruba tan fɔ i ye bi i bɛ se ka nafa sɔrɔ min na fɔlɔ o ye mun ye farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka e fasa n'a sɔrɔ i ka bon n'a sɔrɔ i ma bon yɛrɛ fana k'i tɛ fɛ ka bonya yɛrɛ fana farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana e kana bonya mɛ mɔgɔ caman bɛ yen u b'u yɛrɛ ɲininka dɔw yɛrɛ bɛ se ka vidéo lajɛ u b'a fɔ ne bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ don o don mɛ ne bɛ ka bonya dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ ka nafa foyi tɛ se olu ma u bɛ min fɔ u yɛrɛ bolo ko de don ayi o tɛ farikolo ɲɛnajɛ n'i ma faamuya i b'a fɔ ko i bɛ ka min kɛ k'a tɛ ka nafa ɲa i ye farikolo ɲɛnajɛ tɛ fɛn ye k'a fɔ i bɛ wuli bi dɔrɔn k'i y'a kɛ ko sini k'i y'a ɲɔ ye i ye tile 1 k'a la ou i ye tile 2 k'a la caman bɛ yen n'u y'o k'a la dɔrɔn tile 1 tile 2 u bɛ farikolo ɲɛnajɛ to yen nɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ u bɛ kalo yɛrɛ kɛ u t'a kɛ après o mɔgɔ kelen bila k'a fɔ tuguni ko olu tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ nafa sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ tɛ kɛ o cogoya la i bɛ jija fɛn de don o don i ka se k'a kɛ hali ni ma se k'a kɛ don o don i k'i jija kunɲɔgɔn kɔnɔ i ka se k'a kɛ siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 i ka se k'o sɔrɔ n bɛna tila k'o ɲɛfɔli k'aw ye aw bɛ se k'a faamuya cogo min na caman bɛ yen fana u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ mɛ u bɛ tila farikolo ɲɛnajɛ la u bɛ taa dumuni dun i b'a fɔ a ka d'u ye cogo min na u bɛ taa fɛn sumalenw min u bɛ boisson min ou bien u bɛ dugu tilama fɛ u bɛ dumuni kɛ k'u fa k'u da k'a sɔrɔ hali dumuni yɛrɛ ma yɛlɛma fɔlɔ n'e b'o kɛ e tɛ se ka fasa o la i tɛ se ka fasogo fana tɛ se ka bɔ i kan o la wajibi e bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ mɛ i t'a nafa ye walasa i ka se ka farikolo ɲɛnajɛ nafa sɔrɔ a tɛ ɲa f'i k'a kɛ don o don ɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 i ka se k'o kɛ ani i ka dumuni kɛcogo i k'olu woloma i kana dumuni kɛ waati bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ dumuni fana kɛ sɔnni i ka dumuni kɛ i k'i jija ji verre k'o ɲɛ 2 k'o min ka sɔrɔ ka dumuni kɛ o b'a to n'i tɛ se ka dumuni bɛrɛ kɛ walasa i bɛ se ka farisogo bɔ i yɛrɛ kan cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a filanan o ye hakili ka lafiya ye hakili ka lafiya o nafa ka bon i kan kosɛbɛ i ka diɲɛlatigɛ la o bɛ se ka mun wɛrɛ lase i ma tuguni hakili lafiya a bɛ kɛ sababu ye min bɛ se k'a to ne ni i kɛrɛfɛmɔgɔw n'an bɛ bɛn fɔ la a bɛ kɛ sababu ye i ka baara yɛrɛ min n'i b'a kɛ la i b'a minɛ n'i bolo 2 ye ani fana nafa wɛrɛw bɛ yen nɔ min bɛ se k'a to i bɛ se ka miiriya jugu ta ka bɔ i hakili la walasa e hakili lafiyalen bɛ to wagati bɛɛ lajɛlen na farikolo ɲɛnajɛ bɛ se k'o lase adamaden ma a sabanan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka fanga di i fasaw ma ka fanga di i kolow ma ka fanga di i kolotugudaw ma ka d'a kan banaw bɛ yen minnu n'olu b'i la kolo yɛrɛ bɛ se ka kari a yɛrɛ ma an bɛna o fɔ ɲɛfɔ i ye an ka vidéo natɔlaw la walasa k'e kisi o n'a bana ɲɔgɔnnaw ma e ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a b'a to i bɛ kisi olu bana sugu ma a naaninan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɛgɛ banbali k'o ta ka bɔ i kan mɔgɔ caman bɛ n'an sɔrɔ lajɛli kɔnɔna na u ka ɲininkali fɔlɔ ani gɛlɛya fɔlɔ min b'u kan u bɛ ɲininkali kɛ k'olu bɛ sɛgɛn kuma bɛɛ ko mun de b'a to olu bɛ sɛgɛn
gɛlɛya kelen min b'u ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na u ye u sɛgɛnnen don a bɛ se ka kɛ yɛrɛ bɛ ka video lajɛ i b'a jateminɛ i yɛrɛ la i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma mais mun de bɛ na n'o ye mɔgɔ caman b'a jate ko bana de don k'u bɛ sɛgɛn u yɛrɛ ma sɔgɔmada fɛ u bɛ si u bɛ wuli cogo min na sɔgɔmada fɛ i b'a sɔrɔ u sɛgɛnnen don u bɛ taa baara kɛ u bɛ sɛgɛn o cogo kelen na u sɛgɛnnen don fari tɛ lafiya o waati si mais a caman na i b'a fɔ ko bana de don ka sɔrɔ bana tɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a fanba o ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya ye ka d'a kan farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya a bɛ na ni sɛgɛn banbali ye adamaden na walasa k'i kisi o ma e k'i jɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a duurunan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka dimi ta ka bɔ i kan i b'a sɔrɔ kuma dɔw la dimi bɛ kɛ farisogo la dimi bɛ kɛ kolotugudaw la mais n'i y'a fanba ta k'a lajɛ banaw tɛ i b'a sɔrɔ i tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ o de b'a kɛlɛ walasa olu ka dabila e k'i jija ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a wɔɔrɔnan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'e kisi bana jugu ma bana mun n'u banni ka suma bana mun yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ ban dusukundimi banaw jabɛtiw kansɛriw hali fugofugo banaw farikolo ɲɛnajɛ kɛlibaliya a bɛ se ka na ni ninnu bɛɛ ye walasa k'e kisi o ma i k'i jija ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a wolonfilanan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sunɔgɔ ɲuman k'o nɔgɔya i ma i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'u dara su fɛ i b'a sɔrɔ n'u ye dɔɔni sunɔgɔ u bɛ wuli n'u ye wagati dɔ sunɔgɔ dugula fɛ u ɲɛ bɛ jigin u kan a dɔw la u bɛ wuli ka taa télé lajɛ u bɛ taa u sigi ka baro kɛ u bɛ connecté u ka téléphone na u bɛ taa fɛn wɛrɛw yɛrɛ kɛ hali n'a sɔrɔ nɛgɛ t'u la sunɔgɔ b'u la mais sunɔgɔ tɛ na mais a caman na i b'a sɔrɔ bana yɛrɛ tɛ ka d'a kan an ka lajɛliw kɔnɔna na n ye mɔgɔ caman sɔrɔ minnu bɛ na k'a fɔ k'u tɛ ka sunɔgɔ a caman na n tɛ sunɔgɔ fura yɛrɛ d'u ma n b'a f'u ye u ka taa farikolo ɲɛnajɛ daminɛ ka d'a kan n'i y'u caman ɲininka i b'a sɔrɔ a 90 sara la i b'a sɔrɔ u si tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n bɛ ladilikanw ɲɛf'u ye n b'a ɲɛf'u ye farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ cogo min na u kan ka kɛ cogo min na walasa u bɛ lafiya walasa u bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ u b'a k'o cogoya la kunɲɔgɔn kelen ka se kalo kelen ma a bɛɛ lajɛlen u bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ u b'a yira k'a fɔ walasa i ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ f'e ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o b'a to sunɔgɔ ɲuman i b'o dafalen sɔrɔ a seginna farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka e dusukun kisi bana caman ma i b'a fɔ n ye minnu fɔ ka tɛmɛ a kɔnɔntɔnnan farikolo ɲɛnajɛ o bɛ kɛ sababu ye ka fanga don e farisogo yɛrɛ la walasa e farisogo bɛ se ka bana natɔlaw kunbɛn bana caman bɛ yen a bɛ na farisogo la k'a sɔrɔ adamaden yɛrɛ t'a kalama dumuni sira fɛ kɛnɛmalaw yɛrɛ la fiɲɛ sira fɛ o bana ninnu walasa i ka se ka kisi olu ma n'a sɔrɔ i farikolo ɲɛnajɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye walasa o bana sugu ninnu kana na e minɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma bɔ a kalama ala yɛrɛ kelen bɛ adamaden dilan o cogoya la a tanna farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka sijan d'i ma a bɛ se ka kɛ sababu ye fana e ka se ka kɔrɔ ka sɔrɔ i ma dɛsɛ i farisogo kɔrɔ ka sɔrɔ bana jugu b'i sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ a nafa a tɛ se ka fɔ ka ban komi n y'a fɔ a ye cogo min na farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana k'e kisi saya joona ma 50 sara la komi n y'a ɲɛfɔ a ye cogo min na n ko video laban na n bɛna fɛn fɔ a ye n'a y'o k'a kɛcogo la a bɛ kɛnɛya dafalen sɔrɔ o dɔ ye mun ye i k'i jija i ka kilomɛtiri 6 i k'o tagama tile kɔnɔ n'o bɛ bɛn 8000 pas ma i dɔgɔyalenba o kɛ kilomɛtiri 3 ye n'o bɛ bɛn 4000 pas ma a dɔ wɛrɛ mun ye tuguni e k'i jija i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ min bɛ se ka fasasiraw ka fanga d'olu ma ɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 2 a dɔ wɛrɛ mun ye tuguni e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na walasa n ye fɛn o fɛn fɔ e ka se k'o dafalen sɔrɔ i farisogo la i ka se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ ka sababuya kɛ farikolo ɲɛnajɛ ye a dɔ ye mun ye tuguni e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na walasa ka n ka kumaw nafaw sɔrɔ e ka se ka miniti 200 ka se miniti 300 ma n'o bɛ bɛn heure 3 ka taa heure 5 la i k'o sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la kunɲɔgɔn kɔnɔna na n ye fɛn o fɛn fɔ sisan nɔ ne sera k'o labato ka k'a kɛcogo la k'i jija semaine kɔnɔ n ye hakɛya minnu fɔ ye sisan i k'olu labato a kɛcogo la e bɛna nafa in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n ye min fɔ farikolo ɲɛnajɛ kan k'a daminɛ a daminɛ f'a laban na e k'i hakili to i ka kɛnɛya la i k'i hakili to farikolo ɲɛnajɛ la walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na o ye ne hakilina fɔlɔ ye i k'i hakili to i yɛrɛ la walasa i kɔrɔ cogo ka ɲa i k'an bɛɛ tarata natɔ bi n bɛna kuma ji nafa de kan ji mini bɛ nafa jumɛnw de lase ma ani e kan ka ji min wagati jumɛnw de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la
i k'i jija ka video lajɛ fa laban na ka da ka laban na n bɛna gindo fɔ ye min b'a to e farisogo o tɛ kɔrɔ i ka joona an ka daminɛ. O b'a yira k'a fɔ ne an hamina ko bɛɛ lajɛlen kelen n'o y'an ka kɛnɛya ko ye yan nɔ an tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ an bɛ kuma bana kan bana taamasiyɛnw bana kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'a ma ɲi kɛnɛya ma o t'a bannen kalo o kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Usumani Yaya Ture ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Hôpital Gabriel Ture ji minni nafa caman de b'a la a nafa yɛrɛ o tɛ se ka fɔ ka ban ka d'a kan ne bɛ ji min kuma bɛɛ o bɛ na ni fɛn ye farisogo la n'an b'a wele ko nutriments olu nutriments bɛ se ka kɛ sababu ye walasa k'i kisi bana jugu caman ma ji minni wagati bɛɛ lajɛlen na a b'a to farisogo température k'o lakile i ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen na a b'a to fana nɔgɔ minnu bɛ farisogo la olu bɛ se ka bɔ wɔsiji fɛ sugunɛ fɛ ani banakɔtaga fana fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko adamaden farisogo a dilannen don ni ji ye 60 sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira fɔ 70 kɛmɛ sara la o b'a yira na k'a fɔ k'an ka adamadenya tɛ se ka taa ji kɔ walasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ ji la i ka adamadenya kɔnɔna na a tɛ ɲɛ wagati dɔw de bɛ yen f'e ka ji min o wagati ninnu na ka caya ani ji nafa bɛ s'i ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i ka se k'o dɔn komi n ye min f'i ye sisan n'o y'a nafaw ye o kɔfɛ n bɛna kɛwale 10 k'o fɔ i ye walasa e bɛ se ka olu kɛwale 10 in kɛ ka se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na o kɛwale 10 in o fɔlɔ o ye jumɛn ye n'i wulila sɔgɔmada fɛ fɔlɔ ka bɔ i sigilan kan i ka baara fɔlɔ kan ka kɛ min ye i ka jija ka ji verre ɲɛ 4 k'o min sɔnni ka i da ko fɔlɔ i bɛ se k'i da muguri n'a sɔrɔ i bɛ ɲugu i b'i da muguri fɔlɔ ka sɔrɔ ka ji verre 4 min o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka t'i da ko o b'a to i bɛ ji nafa caman sɔrɔ i farisogo la a b'i kisi bana caman ma n'i bɛ fɛ a ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ i ka kisi bana yɛrɛ ma teliya la a ka nafa caman ɲɛ i farisogo ye i bɛ se ka citron n'an b'a fɔ nugurukumuni i bɛ se k'o ji dɔɔni k'a la n'i tilala o kɛli la n'i y'i da ko n'i tilala dako bɛɛ lajɛlen na i b'i jɔ fana n'o ye filanan ye i b'i jɔ fo miniti 45 kɔfɛ i ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ka ji min mais sɔnni miniti 45 in cɛ i kana ji min i kana dumuni kɛ a sabanan i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i dɔgɔyalen b'a kɛ ji litiri 1 ani tila ji litiri 2 i ka se k'o min tile kɔnɔna na a naaninan i kana to fo minɔgɔ k'i minɛ i ka sɔrɔ ka ji min ni minɔgɔ b'i la dɔrɔn i ka ji min kana fɔ i k'i jɔ fɔlɔ ko fo minɔgɔ k'i minɛ ka sɔrɔ ka ji min a duurunan i ka ji min n'a sɔrɔ minɔgɔ b'i la wagati o wagati a wɔɔrɔnan i ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen na i b'a fɔ i bɛ bɔ i ɲɔ la cogo min na a wolonfilanan sɔnni ka dumuni kɛ i bɛ jija ka ji mililitiri 250 ka taga 500 la sɔnni ka dumuni kɛ a b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona a seginnan i k'i jija ka ji min dumuni kɔnɔna na k'i to dumuni na walima n'i tilala dumuni na i ka ji min o b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona a b'a to fana e kɔnɔ tɛ ja a kɔnɔntɔnnan i ka ji min i fari bɛ se ji min kɔrɔ a tannan i b'a fɔ cɛw fɛ yen i b'a fɔ musow fɛ yen cɛw ka ji min ta ani musow ka ji min ta kelenw tɛ cɛ fɛ yen nɔ i kan k'i jija cogo bɛɛ la n'a sɔrɔ i ye cɛ ye i k'i jija cogo bɛɛ la i ka ji litiri 1 ani tila ani dɔɔni min ka taga ji litiri 2 la tile kɔnɔ n'a sɔrɔ i ye muso ye i bɛ jija ka ji litiri 1 ani dɔɔni min ka taa ji litiri 1 ni tila ani dɔɔni i ka se k'o min tile kɔnɔna na o tɛ wajibi ye k'a fɔ i k'o dɔrɔn min n'i sera ka dɔ fara a kan o ka ɲi nɔ i bɛ se ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen komi n y'a f'i ye cogo min na ni minɔgɔ b'i la hali ni minɔgɔ t'i la i ka to ka ji min n ye min fɔ sisan dɔ bɛ se ka fara o kan min b'a to i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ mais n ye minnu fɔ sisan i man ka jigin o jukɔrɔ cogo si la walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ komi n y'a f'i ye cogo min na n ko n bɛna gindo dɔ fɔ i ye video laban na e ka to ka ji kalaman min mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o b'a fɔ i ka lipton k'a la ou bien i ka fɛn wɛrɛ k'a la ou bien i ka kɛ kafe ye olu bɛɛ ka ɲi parce que ka d'a kan ji b'a la mais ji yɛrɛ gansan k'a kalaya k'a min a ma f'i ka ji wulilen min dɛ
ji wɔlɔkɔlen ka ji bɛrɛbɛn ka sɔrɔ ma kalaya ka dama tɛmɛ i bɛ se ka min min i da la ka sɔrɔ m'i da jeni e ka to k'o min wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ kɔrɔ ka sɔrɔ i farisogo n'o y'i po ye o ma kɔrɔ i bɛ to denmisɛnninya la wagati bɛɛ lajɛlen na m'o gindo fɔ ye a b'a to fana i kɔnɔ tɛ ja e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o ye ne haminako ye i k'i jija ka ji min ni minɔgɔ b'i la hali n'a sɔrɔ minɔgɔ t'i la walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i kan bɛn sibiri natɔ an bɛna kuma sumaya kan. OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ san o san a ka ca ni mɔgɔ 500,000 ye minnu ni bɛ to sumaya la mɔgɔ 229,000 sumaya banakisɛ bɛ y'olu joli la san o san mais mun de bɛ na n'o ye n'i y'a caman jateminɛ k'a lajɛ a bɛ sɔrɔ adamadenw de fɛ ka d'a kan ni adamadenw kɛwale falenna sumaya bɛ se ka tunu ka bɔ hali diɲɛ kɔnɔ n'i y'a san 15 de ye sumaya ma ne minɛ mun de y'a to sumaya ma ne minɛ walasa i ka se k'o dɔn i k'i jija ka video lajɛ f'a laban na ka d'a kan laban na n bɛna gindo bɛɛ lajɛlen fɔ ye n bɛna kuma sumaya kan taamasiyɛn minnu b'a la kɔlɔlɔ minnu b'a la ani e bɛ se ka mun kɛ walasa k'i kisi sumaya banakisɛ ma an ka daminɛ to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna. Yan tɛ kuma foyi ka bana bɔ n bɛ kuma bana kan bana taamasiyɛnw bana kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'o bɛ se ka sababu ye ka bana jugu lase e ma kalo o kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛyako la o ta bannen fana sibiri o sibiri 21h wagati n bɛ direct kɛ n ka chaîne YouTube kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na ni ɲininkali b'i fɛ ni kuma b'i bolo ka fɔ ye 21h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n ka chaîne YouTube kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni fana o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Usumani Yaya Ture ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Hôpital Gabriel Ture komi n y'a fɔ a ye cogo min na depuis video daminɛ na n ko sumaya ye bana ye bana kɔrɔba don bana min n'a daminɛna a mɛnna a bɛ san janba bɔ a bɛ diɲɛ kɔnɔ sumaya yɛrɛ a yɛrɛ bɔra min sumaya sɔrɔla tubabu jamanaw de ka fɔlɔ n'o ye Europe ye ka bɔ yen nɔ ka taga Amérique n'o bɛ wele États-Unis ka bɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka na farafinna commerce triangulaire senfɛ a kɛra san 1400 sɔnni Nabila Isa ka na ka taa wagati k'an fɔ sisan na sumaya bɛ dugukolo in sanfɛ médecin militaire dɔw bɛ yen nɔ ni français don n'a bɛ fɔ Alphonse a tɔgɔ ye Alphonse Lauverand Algérie o y'a ye k'a fɔ sumaya banakisɛ o bɛ sɔrɔ min fɛ n'o ye falciparum ye Plasmodium falciparum o kɛra san 1880 o kɔfɛ ɲininikɛla britannique dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Ronald Rose o fana ye k'a fɔ ko sumaya banakisɛ k'a tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni sosomuso tɛ o kɔfɛ san 1955 OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a laɲini ka sumaya kɛlɛ ka bɔ diɲɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen sanfɛ fo sisan Organisation mondiale de la santé n'o ye OMS ye u b'o ko in na hali sisan mais o n'a ta bɛɛ sumaya bɛ ka mɔgɔw faga don o don komi n y'a fɔ aw ye video daminɛ na cogo min na sumaya bɛ mɔgɔ 500,000 de faga a bɛ caya n'o ye kuma dɔw la a b'o de faga san o san o ta bannen sumaya a banakisɛ bɛ ye mɔgɔ 2,029,000 de la san o san san dɔw a bɛ caya ka tɛmɛ o kan san dɔw fana a bɛ se ka dɔgɔya ka tɛmɛ o kan mais a bɛ taa o la ka caya n'i t'a kalama fana ka fɔ sumaya tɛ bana ɲuman ye halisa sumaya bɛ miniti o miniti ko bɛ tɛmɛ dugukolo in sanfɛ denmisɛnnin fitinin dɔ min si tɛ san 5 bɔ sumaya bɛ k'o sata ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ sumaya tɛ bana ye mais o kan ka tulonkɛ bana min na nin video in na n bɛna sumaya yɛrɛ ɲɛfɔ i ye sumaya yɛrɛ min ye a bɛ sɔrɔ cogo di taamasiyɛn jumɛnw de b'a la kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la n'a ma furakɛ joona e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi sumaya bana ma mais sɔnni k'a daminɛ
n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ kan ka video lajɛ i b'i abonné i bɛ cloche de notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ i bɛ j'aime ta walasa k'an encourager n ka baara la i bɛ se ka commentaire to yen nɔ ni halina b'i fɛ ni ɲininkali b'i bolo k'a fɔ n ye n b'i jaabi fana. Sumaya yɛrɛ ye mun de ye? Sumaya ye bana ye min bɛ sɔrɔ banakisɛ fɛ n'an b'a banakisɛ wele parasite. O parasite in ani parasite caman fana tɛ kelen ye ka d'a kan parasite min don a bɛ wele plasmodium. O plasmodium fana suguya kelen tɛ, a suguya bɛ fɔ suguya 5. Suguya 4 o bɛ sɔrɔ adamaden na, o tɛ sɔrɔ foyi wɛrɛ la ni adamaden tɛ. Kelen bɛ yen o bɛ sɔrɔ adamaden na, a bɛ sɔrɔ sinji fana na. O plasmodium ma fɔlɔ ye mun ye? N'o de ka jugu n'a bɛɛ ye, n'o de bɛ mɔgɔ faga, n'o de ka ko ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye fana, n'ale furakɛli fana ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye. O ye plasmodium falciparum ye. Plasmodium vivax bɛ yen nɔ, plasmodium ovale, plasmodium malariae, olu 4 olu de bɛ sɔrɔ adamaden na. 5nan o plasmodium knowlesi, ale bɛ sɔrɔ adamaden na, a bɛ se ka sɔrɔ sinji fana na. I k'a dɔn fana k'a fɔ ko sumaya tɛ bana ye min b'an dɔrɔn fɛ yan nɔ farafinna ou bien Mali dɔrɔn na. Sumaya bɛ diɲɛ dugukolo caman na, a bɛ farafinna, a bɛ Europe, a bɛ Amérique. Mais min ta ka ca kosɛbɛ, a kɛlen ka datigi kɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ, o ye farafinna ye, n'o y'an fɛ yan. A kun ka ca kosɛbɛ mais n bɛna don kumaw la k'o ɲɛfɔ. Ka d'a kan n'i ye sumaya banakisɛ ta k'a lajɛ, ani sumaya yɛrɛ a bɛ fagali min kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i y'o ta k'a lajɛ, 90 sara la o bɛ sɔrɔ farafinna. O b'a yira k'a fɔ an de bɛ bɛn ɲɛ sumaya ko la. A fana a mɔgɔ fagataw ka ca anw de fɛ yan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. O bɔlen kɔfɛ, komi n y'a fɔ a ye cogo min na, sumaya a bɛ sɔrɔ banakisɛ min fɛ, o banakisɛ in yɛrɛ soso bɛɛ fana tɛ a di adamaden ma. Soso cɛ bɛ yen, soso muso bɛ yen, mais soso muso dɔrɔn de bɛ se k'a di adamaden ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'a wele anophèle. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la soso musoman n'an b'a wele anophèle femelle. Soso musow caman bɛ se k'a bila adamaden na, mais soso muso min ka bilata ka ca kosɛbɛ, n'o de ka teli sumaya bilali fɛ adamaden na, o bɛ wele anophèle gambier. N'i ye soso kɛtɔ k'a bila adamaden fana na, i b'a sɔrɔ a y'a ta adamaden wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ de la ka n'a bila mɔgɔ wɛrɛ la, a tɛ mɔgɔ min na. Hali ni soso ye kin ka sɔrɔ a banakisɛ in tɛ soso la, a tɛ foyi k'i la. O n'a ta o ta, sumaya a faamuyalen tɛ an fɛ yan nɔ kosɛbɛ farafinna. Mali fana na nɔ fana, i b'a ye k'a fɔ a faamuyalen tɛ halisa. A fɔra telew la, a fɔra yɔrɔ caman k'a fɔ ko sumaya tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni soso tɛ. Awɔ fana soso muso, i b'a fɔ ne bɔra k'a fɔ cogo min na. Mais hali bi n'i ye dɔw ɲininka, u b'a fɔ ni sumaya bɛ mɔgɔ la, mɔgɔ dɔ bɛ se ka yɛlɛma a mɔgɔnifin ɲɔgɔn wɛrɛ fɛ, o tɛ se ka kɛ. Walima u b'a fɔ ko n'i ye mangoro dun kojugu, ou bien n'i ye tulu dun kojugu, ou bien n'a sɔrɔ fɛn timiman n'i bɛ to k'o dun kuma bɛɛ, ou bien n'i bɛ sukaro dun kuma bɛɛ, ko sumaya bɛ se k'i minɛ. Ou bien n'i bɛ to k'i ko jisuma la kuma bɛɛ fana, ko sumaya bɛ se k'i minɛ. N b'a mɛn mɔgɔw da ka caya kosɛbɛ, hali n ka lajɛliw senfɛ mɔgɔ caman b'a fɔ n ye o cogoya de la. O bɛɛ ye ka sɔrɔ mɔgɔw m'a dɔn de, u m'a dɔn bana sugu min don. Sisan n'u y'a dɔn k'a fɔ bana sugu min don, a b'a to u tɛna miiri ninnu bɛɛ lajɛlen na. U bɛ n'o miiri fɛn kelen bɛ se ka s'u ma, u b'u kɔlɔsi o la. Walasa i ka se k'a faamuya sumaya yɛrɛ min ye, n bɛna cycle n'o ye physiopathologie ye, n bɛna cycle n bɛna ɲɛfɔ ye sisan. A bɛ daminɛ cogo min na adamaden fɛ yen fo ka taa ban, ani a bɛ daminɛ soso yɛrɛ la cogo min na fo ka taa ban. Cycle de filɛ nin ye adamaden fɛ yen nɔ, i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na. Soso mana adamaden kin farisogo yɔrɔ o yɔrɔ la, a bɛ kɛ cogoya kelen de la. I b'i jija ka cycle lajɛ fo ka taa fɔ a banna, i bɛna faamuya fɛn o fɛn bɛ k'e farisogo kɔnɔna na fo ka taa fɔ bana yɛrɛ nana e kɛlɛli daminɛ wagati min na, n bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye cycle in kɔnɔna na. Walasa sumaya k'i minɛ, o tɛ se ka kɛ cogo si la fo sosomuso dɔ k'e kin, bana bɛ sosomuso min na. N'o y'e kin, a bɛna bana dɔ de bila i farisogo la, n'o bɛ taa joli sira fɛ, n'an b'o wele sporozoite. Sporozoite in banakisɛ don min ka bon a ka jan dɔɔni n'i y'a lajɛ microscope électronique la. O sporozoite a b'a ɲini ka taa yɔrɔ la, yɔrɔ min na a bɛ se ka caya fana ka fanga sɔrɔ. O yɔrɔ in o ye biyɛn ye. A b'a ɲini ka taa biyɛn na, komi an ɲɛ bɛ biyɛn na cogo min na.
mais n'a taara biyɛn na a bɛ yɔrɔ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kan ka taa yɔrɔ min na n'o ye cellule hépatique ye. N'a nana cellule hépatique la a bɛ bayɛlɛma ka kɛ schisonte ye n'an b'a wele schisonte hépatique. O schisonte hépatique in fana bɛ caya ka fanga sɔrɔ o bɛɛ bɛ kɛ tile 7 kɔnɔna na fo ka taa fɔ tile 7 in fana dafara banabaatɔ tɛ foyi dɔn a yɛrɛ la a t'a dɔn bana b'a la a t'a dɔn foyi o y'a sɔrɔ a tɛ foyi yɛrɛ dɔn a farisogo la k'a fɔ ko fɛn bɛ k'a tɔɔrɔ. Mais ni tile 7 dafara schisonte ninnu olu bɛna ci ka yɛrɛkɛ joli sira fɛ n'an b'o wele mérézoïte. Mérézoïte ninnu tɛ da o dɔrɔn ma olu b'a ɲini ka taga globule rouge la. Olu bɛ na globule rouge la min kama walasa olu fana bɛ se ka fanga sɔrɔ ka adamaden kɛlɛ cogo min na. N'u nana globule rouge la olu bɛ bayɛlɛma ka kɛ trophozoïte ye. Trophozoïte o bɔra trophée de la. Trophée ye grec kan ye n'a kɔrɔ ye ka bonya ka caya. O trophozoïte ale fana bɛ bayɛlɛma ka na kɛ schisonte ye. Schisonte in fana ale bɛ bayɛlɛma kunɲɔgɔn 2 ou kunɲɔgɔn 3 kɔfɛ ka kɛ mérézoïte ye. O fana bɛ ci ka yɛrɛkɛ joli siraw fɛ. O wagati de banabaatɔ bɛna dɔn k'a fɔ bana bɛ ale la nɛnɛw b'a minɛ fariw bɛ se ka kalaya. N'o kɛra o mérézoïte o dɔw fana bɛ na globule rouge la tuguni olu b'a ɲini ka na globule rouge la walasa o fana bɛ se ka fanga sɔrɔ ka caya cogo min na ka na kɛ trophozoïte ye ka na kɛ schisonte ye i b'a fɔ n fɔra k'a fɔ cogo min na. Olu de bɛ to adamaden farisogo la walasa sumaya banakisɛ bɛ se ka to cogo min na i farisogo la banabaatɔ farisogo la ka tiɲɛni kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. Nka dɔw bɛ yen nɔ olu t'a ɲini ka to adamaden farisogo la olu bɛ a ɲini ka banakisɛ wɛrɛ de labɛn tuguni ni o trophozoïte bɛ bayɛlɛma ka kɛ gamétocyte ye. O gamétocyte o bɛ kɛ cɛman ani musoman ye n'an b'a wele gamétocyte femelle ani mamelle. O gamétocyte cɛman ni musoman ye olu fana bɛ to adamaden farisogo la ka soso wɛrɛ ka kini makɔnɔ. O la ni soso wɛrɛ nana e kin banakisɛ in fana n'o ye gamétocyte ye o bɛ bɔ e farisogo la ka taga soso in na. Soso in fana ale bɛ to o cogoya la ni banakisɛ in ye n bɛna o ɲɛfɔ ye sisan. Nka sɔnni k'o f'i ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n bɔra ka fɛn fɛn f'i ye sisan nɔ o bɛ wele ko cycle asexué n'o bɛ kɛ adamaden dɔrɔn de fɛ yen nɔ. Ni soso ye adamaden kin a bɛ fɛn fɛn k'i farisogo la n bɔra k'o de fɔ ye sisan nɔ. O cycle asexué in a bɛ kɛ cogoya 2 de la n'o ye phase 2 ye. N b'a ɲɛfɔ ye bakuruba fɔ la walasa e bɛ se k'a faamuya cogo min na. Ni soso ye adamaden kin tiɲɛni fɔlɔ min n'o bɛ daminɛ yɔrɔ min na n'o ye phase fɔlɔ ye o bɛ kɛ biyɛn kɔnɔna na n'an b'a fɔ phase hépatique. A filanan o bɛ kɛ joli kɔnɔna na n'an b'a wele phase érythrocytaire. Ninnu fɛn fɛn ni n bɔra k'o f'i ye sisan nɔ o bɛ kɛ adamaden dɔrɔn de fɛ yen nɔ nka n bɛna soso yɛrɛ ta n bɛn'o fana ɲɛfɔ. Walasa i bɛ se k'a faamuya cogo min na komi n y'a fɔ i ye sisan nɔ n ko soso ni ale nana sigi farisogo la gamétocyte cɛman ye ani gamétocyte musoman ye o min bɛna soso muso la o bɛ to yen nɔ fo kunɲɔgɔn 2. Kunɲɔgɔn 2 in kɔnɔna na fɛn caman de bɛ kɛ walasa banakisɛ in o bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na ka na kɛ bana ye n'o ye sporozoïte ye o ka se k'e sɔrɔ cogo min na ka sumaya bila e la. Komi ɲɛ b'a la soso ka cycle la cogo min na n'o ye cycle sexué ye. Soso ka cycle la gamétocyte 2 in an b'olu wele ni a nana soso kɔnɔ waati min na macrogamétocyte ani microgamétocyte. Olu 2 olu bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ka furu ɲɔgɔn ma. Olu mana fara ɲɔgɔn olu bayɛlɛma ka kɛ zygote ye. O zygote in o fana bɛ bayɛlɛma ka kɛ ookinète ye. Ookinète in o bɛɛ bɛ kɛ soso muso kɔnɔna na. N'a kɛra ookinète ye o ye barrière dɔ de traverser ka taa fɔ kɔnɔna na halisa ni ookinète in o fana bɛna bayɛlɛma ka kɛ oocyte ye. Oocyte in bɛ bonya ka caya fo ka fanga sɔrɔ kunɲɔgɔn 2 in kɔnɔna na. Oocyte in ale fana bɛna ci ka yɛrɛkɛ sosomuso kɔnɔna na yen nɔ ka na kɛ banakisɛ yɛrɛ ye n'an b'o fana wele sporozoïte. O sporozoïte in ale bɛ taa da glande salivaire la ale bɛ taa i daga sigi yen nɔ fo ka taa fɔ sosomuso o ye mɔgɔ sɔrɔ adamaden dɔ sɔrɔ k'a kin wagati min na. Ni a ye adamaden fɛn fɛn sɔrɔ k'a kin o wagati la
a bɛ se ka sumaya bila i la o wagati in kɔnɔna na i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na o ye soso ka yɔrɔ bannen ye donc sosomuso in n'a ye adamaden kin i b'a fɔ n bɔra ka min fana fɔ ye sisan nɔ o kelen de fana bɛ kɛ tuguni fo ka taa fɔ sumaya ye minɛ wagati min na komi n y'a fɔ cogo min na sigili kɔnɔna na n ko ni sumaya banakisɛ n'a sera joli ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka taamasiyɛn dɔw lase i ma o dɔ ye mun ye nɛnɛ bɛ se ka kari la kunkolo bɛ se k'i dimi fɔnɔ nege bɛ se ka da i la i bɛ se ka fɔnɔ fana kɔnɔ bɛ se ka boli n'i ye nin taamasiyɛnw y'i la i kan ka se ka yɛrɛ la k'a fɔ a bɔlen b'a fɛ kosɛbɛ k'a fɔ sumaya b'i la o la i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ ka jolitaw kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o de b'i la ni ye taamasiyɛn kelen o kelen y'i la o kɔrɔ b'a jira k'e ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman lana e ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o dɔ ye mun ye a bɛ se ka yɛrɛ fanga dɔgɔya a bɛ se ka jeli dɔgɔya a bɛ se ka sukaro dɔgɔya a bɛ se ka joni n'an b'a fɔ nɛrɛ a bɛ se ka bɔ i ɲɛ sanfɛ o b'a yira k'a fɔ a bɛ ka dadigi kɛ i biyɛn fana na n'i ma furakɛ fana a bɛ se ka kɛ sababuya yɛrɛ fana ka e bɔ i hakili kan olu caman a laban ye saya ye walasa ni kɔlɔlɔw kana n'i sɔrɔ depuis a daminɛ n ye taamasiyɛn minnu fɔ n'i y'olu dɔ kɛla kelen y'i la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa e ka diɲɛlatigɛ ka kisi cogo min na komi n y'a f'i ye depuis video daminɛ na n ko n bɛna gindo fɔ ye gindo min n'o bɛ se k'i kisi sumaya ma n y'a fɔ ye n ko ni san 15 de filɛ sumaya ma ne minɛ ne ka gindo tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛ si sange sulen de kɔrɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ i b'a fɔ vaccin n'a ɲɔgɔnnaw jamana dɔw bɛ yen nɔ olu ye vaccin bɔ Kenya, Ghana, Malawi olu ye vaccin bɔ n'an b'a vaccin wele RTSS o vaccin n'i y'o sɔrɔ ka k'i la o bɛ se k'i kisi fana nka o vaccin o se tɛ bɛɛ ye an ka jamana de kan k'o ta walasa ka dɔ bɔ a sɔngɔ la walasa maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ mɛ an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ o ma kɛ mɛ e bɛ se ka min kɛ sisan walasa e kana sumaya yɛrɛ sɔrɔ sumaya kana kɛ i sata ye e bɛ se ka min kɛ o ka nɔgɔn bɛɛ bɛ se k'o kɛ ka d'a kan sange sulen a bɛ di mɔgɔw ma fu yɔrɔ dɔw la fana i b'a san hali n'i b'a san a wari tɛ k'a fɔ ko wari caman don n'i bɛ si sange sulen kɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na nafaw caman de b'a la nka an ka video natɔla la n bɛna ɲɛfɔ i ye sange sulen nafa jumɛn de b'a kɔrɔ dali la ani kɔlɔlɔ jumɛn de b'a a la n'i tɛ da a kɔrɔ n bɛn'o ɲɛfɔ i ye sibiri natɔla ni ala sɔnna walasa ka kisi sumaya ma wagati bɛɛ lajɛlen na e k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen fana na e ka da sange kɔrɔ ka d'a kan sumaya o tɛ mɔgɔ si ta la o tɛ adamaden si ni ye i b'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na e ka kɛnɛya o ye ne hamina ko fɔlɔ ye foyi tɛ kɛnɛya bɔ i kan bɛn tarata don n bɛna kuma sagasogo kan nafa min b'a la ani kɔlɔlɔ min b'a la n bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ye i sanbɛ bi ye seliba don ye bi ni don caman tɛ kelen n'i y'a mɛn seliba a bɛ mɔgɔ hakili jigin mun na saga n'a fɔra sagasogo komi an ɲɛ b'a la a tɛti kɔnɔ cogo min na seliba don na nisɔndiya bɛ kɛ jamana caman na silamɛ jamanaw la kɛrɛnkɛrɛn na mali la a jateminɛla k'a fɔ silamɛw de ka ca an fɛ yan nɔ kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ seliba la sogo dunta o caya kosɛbɛ mɛ nafa jumɛnw de bɛ sagasogo dunni na kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la ani i kan ka dun cogo di an bɛna kuma o de kan bi video la i k'i jija i ka video lajɛ fa laban na ka d'a kan laban na a bɛ dun cogo min na n bɛna o ɲɛfɔ e ye walasa fɛn kana na e sɔrɔ an ka daminɛ walasa i ka kunnafoniya dafalen sɔrɔ n'i y'a bɛ ka video lajɛ o b'a yira k'a fɔ ne ni e an hamina ko bɛɛ lajɛlen kelen n'o y'an ka kɛnɛya ko ye yan tɛ kuma foyi kan bana kɔ bana taamasiyɛnw bana kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye ka bana jugu las'a ma o t'a bannen kalo kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛ ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ se ka kunnafoniya dafalen sɔrɔ walasa i bɛ kɛnɛya dafalen sɔrɔ ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye docteur Sumani Yaya Ture ne bɛ baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye hôpital Gabriel Ture komi n y'a f'i ye depuis video daminɛ na n ko n bɛna kuma seliba kan fɛn min
n'i y'o kanu don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana caman kan kɛrɛnkɛrɛnla silamɛw fɛ yen nɔ n'o ye fɛn ye jamana kɔnɔdenw fanba o bɛ min dun selidonyaw fɛ n'o ye seliba ye n'an m'a wele saga n'o sogo o de bɛ dun o saga sogo in an bɛna kuma o de kan komi n y'a f'i ye depuis fɔlɔ la cogo min na a dunni nafa jumɛnw de b'a la a dunni kojugu kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la a n'an kan ka dun cogo di walasa fɛn kana n'an sɔrɔ n'a sɔrɔ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'an ka video lajɛ i b'i abonné i bɛ cloche de notification ta walasa ni video kura bɔ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i bɛ j'aime ta walasa k'an encourager n ka baara la i bɛ se ka commentaire to yen nɔ ni ɲininkali b'i fɛ ou kuma b'i fɛ k'a fɔ n ye n'Ala sɔnna an b'i jaabi sagasogo dunni nafa caman de b'a la ka d'a kan sagasogo dilan ninnu fɛn caman de ye minnu nafa ka bon adamaden farisogo kan kosɛbɛ sagasogo la i bɛ vitamine caman de sɔrɔ a la vitamine B2 B3 B6 B12 i b'o bɛɛ sɔrɔ sagasogo la o t'a bannen i bɛ zinc sɔrɔ a la i bɛ phosphore sɔrɔ a la i bɛ acide gras saturé sɔrɔ a la i bɛ fer sɔrɔ a la i bɛ magnésium sɔrɔ a la nin bɛɛ o bɛɛ bɛ sagasogo la o b'a yira k'a fɔ a nafa ka bon adamadenw ka kɛnɛya la kosɛbɛ walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ a tɛ ɲɛ kuma dɔw la i ka se ka sogo dun n'o ye sagasogo ye an bɛ ka kuma o de kan mɛ n'a fɔra i k'a dun a ma fɔ i k'a dun k'a dama tɛmɛ mɛ a dɔw la bana dɔw fana bɛ se ka k'i la ni docteur b'a yira k'a fɔ i man k'a dun n'a sɔrɔ bana yer'i la bana min b'i bali k'a dun ni docteur y'a f'i ye k'i kana dun o kɔrɔ k'i kana dun ka d'a kan i kan ka to i ka docteur kɔ n'o ye furakɛlibaga ye ni bana ma y'i la min b'i bali k'a dun i bɛ se k'a dun fo n'a sɔrɔ a man di i yɛrɛ ye nin bɛɛ fɔ kun ye walasa ka yira i la k'a fɔ sagasogo dunni gɛlɛya caman t'a kɔnɔ ka d'a kan fɛn min bɛ sagasogo la o nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ o fɛn in a ka ɲi muso kɔnɔmaw ma a ka ɲi denmisɛnninw ma a ka ɲi yɛrɛ fana denmisɛnninw min ka surun a mɔgɔkɔrɔbaya la n'o ye adolescent ye o ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye fɔlɔ a nafa ka bon olu fana kan kosɛbɛ i ka sagasogo dun kuma dɔw la a nafa ka bon mɛ hakɛyaw de b'a la a dun damatɛmɛ kojugu komi n y'a fɔ cogo min n bɛ se k'a fɔ o bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye adamaden kan sagasogo dun damatɛmɛ kojugu kɔlɔlɔ dɔw de b'a la o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana caman k'o lase ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na n'o dɔ ye dusukundimi bana ye o bɛ sɔrɔ mun fɛ acide gras saturé i b'a ye saga caman na i b'a sɔrɔ kɛn ka ca a la mɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu b'a fɔ ko kɛn yɛrɛ de ka d'olu ye walima kɛn ka kɛ saga sugu la olu ka ni kɛn dun ɲɔgɔn fɛ o de ka d'olu ye o dun man ɲi nɔ ka d'a kan o bɛ na ni bana ye a bɛ se ka na ni bana caman ye min tɛ dusukundimi bana ye walasa ka kisi o ma n'i bɛ sagasogo dun i bɛ jija kɛnma yɔrɔ i b'o bɔ a la kɛn bɛ bu min na fana i b'o bo yen i b'o wɔrɔ ka bɔ kɛn na k'o ni kɛn bɔ ɲɔgɔn na o la i bɛ sɔrɔ k'a dilan k'a dun o la basiba t'o la mɛ ni kɛn cayara la ni kɛn yɛrɛ nɔrɔlen don bu la n'o de ka di e ye a bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na sagasogo dunni fana a bɛ se ka dun nka hakɛyaw de b'a la i b'a fɔ organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ kɛnɛyasoba ye o ye min fɔ sogo dunni kan a yira k'a fɔ mɔgɔ kelen i bɛ se ka sogo garamu 50 ka se garamu 70 ma tile kɔnɔ walima garamu 500 ɲɔgɔn kɔnɔ mɛ an b'a ye k'a fɔ nin donna n'a ɲɔgɔnnaw n'o ye an ka seliba ye n'a fɔ tubabukan na tabaski i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ sogo dun kilo 1 kilo 2 kilo 3 dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ o fana kan o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye adamaden ka kɛnɛya ma o dɔ ye mun ye kɔnɔfunu kɔnɔbolo fɔnɔ nege bɛ dɔw minɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔnɔ yɛrɛ o t'a bannen i b'a sɔrɔ ni bana bɛ mɔgɔ minnu fana na ni bana lakodɔnnen b'u la i b'a fɔ tension jabɛti dusukundimi banaw docteur b'a fɔ dɔw ye k'u kana sagasogo dun u kana sogo yɛrɛ fan o fan u kana na dun mɛ i b'a ye k'a fɔ nin don n'a ɲɔgɔnnaw la u b'u tugu k'a dun ka d'a kan a ka d'olu ye a don walima tile damadɔ kɔfɛ i bɛna ye o mɔgɔ kelen de bila ka cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la o caman de b'an sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la yen nɔ fura bɛ kɛ ka dɔw ta ban dɔw yɛrɛ tɛ nɔgɔya yɛrɛ n'u ni bɛ to a la walasa o ɲɔgɔnna kana ne sɔrɔ n b'a ɲini fɛ a fɔra ko k'a dun ka da hakɛya min na i b'a dun ka da o hakɛya la walasa basi kana ne sɔrɔ n'a sɔrɔ ni bana b'i la a b'a to a t'o juguya ni bana yɛrɛ fana t'i la a bɛ ɲɛ i ka kɛnɛya ma kosɛbɛ e k'i hakili to i yɛrɛ la nin donba in na walasa fɛn kana ne sɔrɔ o de ye ne hamina fɔlɔ ye san wɛrɛ n'Ala sɔnna an bɛna kuma wɛrɛ f'i ye dumuni ko cogoya kan selidonya la walasa i bɛ kunnafoniya dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mɛ sɔnni o cɛ
sibiri natɔ an bɛna video kura min kɛ i b'i jija k'o lajɛ i bɛna kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya ko kan i k'an bɛn o la. Komi n y'a f'i ye cogo min na an ka video tɛmɛnen na n ko nin ne san 15 de ye sumaya ma ne minɛ. N'i y'a ye sera k'o kɛ ka sɔrɔ sumaya ma minɛ o ma kɛ gansan na kɛwale dɔw de bɛ yen n'i tɛ ka sɔn olu ma walasa sumaya kana na minɛ. O dɔ ye mun ye n bɛ si sange kɔrɔ. I bɛ jija ka video lajɛ fa laban na. N bɛna sange nafa min b'a la n bɛn'o f'i ye. Kɔlɔlɔ min b'a la n'i ma d'a kɔrɔ n bɛna o f'i ye. I bɛ don sange kɔrɔ cogo min na ani i bɛ bɔ cogo min na n bɛn'o ɲɛfɔ i ye video laban na. O kama i k'i jija cogo bɛɛ i ka video lajɛ fa laban na. An ka daminɛ. Ni a ye ka video lajɛ o b'a yira k'a fɔ e ni ne ye an hamina ko bɛɛ lajɛlen kelen n'o y'an ka kɛnɛya ko ye. Yan tɛ kuma foyi ka bana kɔ. Bana taamasiyɛnw, bana kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma o t'a bannen kalo o kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛ ka kuma bana dɔ kan. Sibiri o sibiri n'o ye samedi o samedi 21h wagati n bɛ direct kɛ ka kuma banaw kan. N'a sɔrɔ ɲininkali b'e fɛ ni kuma b'e fɛ e bolo k'a fɔ e ni ne bɛ jɛ ka kuma o kan walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Kɛnɛya ɲuman o tɛ se ka sɔrɔ dɔnni kɔ. Dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ Dr Sumani Yaya Ture. Ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso sabanan na n'o ye Utal Gabriel Ture. Komi n y'a f'i ye cogoya min na sange kɔrɔsili a n'a kɔrɔsibaliya nafaw bɛ a sili la ka tɛmɛ a silibaliya kan. N'a sɔrɔ n'i tɛ si sange kɔrɔ n bɛna o ɲɛfɔ i ye. Mais sɔnni k'o ɲɛfɔ i ye nafa min b'a sili kɔrɔdali la n bɛna o ɲɛfɔ i ye fɔlɔ. N'i bɛ si sange kɔrɔ a fɔlɔ o ye mun ye a bɛ kɛ sababu ye k'e kisi sumaya ma. A bɛ kɛ sababu ye sosow tɛna sɔrɔ k'e kin. O dɔrɔn tɛ fɛn ɲɛnamaw bɛ kɛ sokɔnɔna na i b'a fɔ surantɛrɛw, ɲɛmɛrɛw, gɛrɛni fatɔw hali ni fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ hali ɲinɛw ni ka dilan bɛ duguma olu bɛ se k'i sɔrɔ. Walasa i n'olu ka se ka kisi ɲɔgɔn ma ka fara soso fana kan e ka to ka si sange kɔrɔ a b'i kisi ni fɛn ɲɛnama ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Kɔlɔlɔ min bɛ sange kɔrɔ silibaliya la a ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban mais n bɛ damadɔ f'i y'a la walasa i ka se ka u dɔn. A fɔlɔ a bɛna ni bana caman ye e farisogo la ka d'a kan mɔgɔ caman n'i y'a ta k'a lajɛ 95 100 sara la n'u bɛ sumaya bɛ jamana minnu kan n'u b'o jamana ninnu kɔnɔ n'u tɛ da sange kɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen u bɛ soso fagalan don u bɛ timɔriw fiyɛ walima u bɛ tulu mun fari la. Olu fɛn ninnu n'an b'a fɔ insecticide ninnu olu kɔlɔlɔ b'u la mais a caman na kɔlɔlɔ tɛ fɔ aw ye. Ka d'a kan n bɛna min fɔ a man di feerekɛlaw ye et puis a man di fana izintigiw ye mais ne b'a bɛɛ ɲɛfɔ e ye walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na ka d'a kan ne hamina ko fɔlɔ ye. N'a sɔrɔ i bɛ soso fagalan ninnu don ou bien i bɛ timɔri ninnu fiyɛ kɔlɔlɔ min b'a la a bɛ se ka na ni fogofogobanaw ye. A bɛ se ka sɔgɔsɔgɔ bila i la a bɛ se ka muraw bila i la a bɛ se ka tisolu a bɛ se ka na n'o ye a bɛ se ka na ni ɲɛnakili degun ye a bɛ se ka na ni dusukunbana ye. N'a sɔrɔ i bɛ sange kɔrɔ a ma se ninnu si k'i minɛ. O bɔlen kɔfɛ sange kɔrɔsibaliya a bɛ na ni saya ye ka caya muso kɔnɔmaw ani denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si tɛ san 5 bɔ o y'a kɔlɔlɔba dɔ ye min b'an fɛ yan nɔ min bɛ se diɲɛmɔgɔw ma kosɛbɛ. Soso bɛ se ka sɔrɔ jamana o jamana na. N bɛna misaliya dɔ d'i ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ sange kɔrɔ n'u bɛ fɛn wɛrɛw kɛ minnu tɛ sange kɔrɔ sili ye u yɛrɛ bolo o de b'olu kɔlɔsi. A bɛ se k'i kɔlɔsi ka se wagati ma mais a ɲali o tɛ se ka sange bɔ. Kunnafoniya ye mun ye don dɔ la ka ne to garde la Gabriel Ture urgence la cɛ dɔ a n'a muso a n'u den 2 u nana sɔrɔ garde la. Cɛ in jenina tasuma fɛ muso fana jenina tasuma fɛ u den 2 bɛɛ fana jenina tasuma fɛ. Mais a don an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an y'a ye k'a fɔ a sɔrɔla soso fagalan de fɛ. Mun fɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u ye soso fagalan tugu u bɛ soso fagalan u b'a bila u ka finiw kɛrɛfɛ u b'a bila u ka armoire kɛrɛfɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa bila f'u kunkɔrɔ ou bien f'u yɛrɛ ka dilan yɛrɛ kɛrɛfɛ ka gun dilan na
ni sofagalan tora mɛnɛni na tasuma b'a laban na n'o bɔra ka bin n'a binna mana kan n'a binna fini kan a bɛ se ka tasuma wuli a la o tasuma in mana fanga sɔrɔ k'i dali to sunɔgɔ la a bɛ se ka sokɔnɔ minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ fana o de kɛra olu ta sababuya ye tasuma ye sokɔnɔna minɛ ka da tunun la u bɛɛ lajɛlen jenina mɛ u ma sa o yɔrɔ la u y'an sɔrɔ urgence la an ye furakɛliw k'u la fo ka se wagati ma mɛ a ma ɲa kunɲɔgɔn kelen kɔfɛ cɛ in fatura ka da kan u ka jeni kun ka fanga ka bon kosɛbɛ muso in fana tile 3 kɔfɛ muso fatura ka to den 2 ye den cɛmanni o sara tile 10 kɔfɛ tile 4 dar'o kɔfɛ musomanin fana fatura du yɛrɛ bɛ taara o cogoya la n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔba de bɛ insecticide na n'an bɛ minnu kɛ an ka sokɔnɔnaw la mɛ u bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min n'o tɛ si sange kɔrɔ kɔlɔlɔ wɛrɛw b'a la a bɛ kɛ sababu ye k'i ka wari fana tiɲɛ n bɛna o ɲɛfɔ i ye i ka wari bɛ tiɲɛ cogo min na hali n'a sɔrɔ don o don e bɛ dɔrɔmɛ 10 de don soso fagalan na i bɛ se ka n ka taabolo lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ 10 de don soso fagalan na don o don kunɲɔgɔn kelen e bɛ 70 de tiɲɛ kalo kelen i bɛ 300 de tiɲɛ san kelen i bɛ 3,650 i b'o de tiɲɛ san 10 fana ne y'o kɛ ka sɔrɔ e bɛ soso fagalan san na don o don hali n'a kɛra 10 de ye o 10 in na e bɛ 36,500 e b'o de tiɲɛ dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ soso fagalan ta u b'a fɔ o t'olu bɔ o bɛ soso fagalan san 20,000 n'a sɔrɔ i bɛ 20,000 de don soso fagalan na don o don walasa i ka faamuya joona san kelen kɔnɔ e bɛ 7,700 e b'o de tiɲɛ san 10 kɔnɔna na i bɛ 70,700 i b'o de tiɲɛ min bɛ bɔ i kun ka taa don commerçant kun ani usine-tigiw kun dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'olu tɛ soso fagalan fɛ k'olu bɛ timor de fɛ n'o ye fiyɛta ye n'an b'a wele timor a caman na timor ninnu olu bɛ san 200 mɛ a ka dɔgɔ du la du min n'i b'a sɔrɔ k'u bɛ timor kelen fiyɛ ka ban tile kelen kɔnɔ mɛ min bɛ kɛ ka caya an b'o de ta a moyenne i b'a sɔrɔ du dɔw kɔnɔ n'o ye du caman ye i b'a sɔrɔ u bɛ timor fiyɛ don o don u bɛ se ka timor bara 2 ban kunɲɔgɔn kɔnɔ n'i y'o wari ta k'a lajɛ kunɲɔgɔn kelen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'olu bɛ 400 o bɛ bɔ olu kun ka taa don commerçant kun kalo kɔnɔ 1,600 o de bɛ tiɲɛ o kun san kelen kɔnɔ 19,200 o de bɛ tiɲɛ o kun san 10 yɛrɛ n'u ka dépenses bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan san 10 i b'a sɔrɔ 1,192 o de bɛ tiɲɛ o kun sɔnni e ka nin wariw bɛɛ tiɲɛ k'o wariw di commerçant ma an bɛ jamana min na bɛɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn an bɛ diɲɛ min yɛrɛ kɔnɔ sisan a ka gɛlɛn wari bɛ se ka mara cogo min na ne bolo i bɛ taa o sira de kan n'o ye ka sange san sange wari a man ka caya n bɛ min dɔn sugu kɔnɔna na a tɛ tɛmɛ 300 400 kan mɛ dɔw la a bɛ di yɛrɛ fu la dɔgɔtɔrɔsow la ne y'o wariw mara a bɛ se ka mɔgɔ caman ɲɛ e ye ka sɔrɔ a ma tiɲɛni na don i kun sange kɔrɔsili wajibi de don i ka da kɔrɔ walasa e bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na n'i ye nin bɛɛ lajɛ i bɛna ye k'a fɔ k'e bɛ ka wari de tiɲɛ don o don e bɛ ka wari de tiɲɛ san kɔnɔ n'i ye wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a fɔ tɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ e ye sɔnni i ka commerçant kɛ waritigi ye i b'i yɛrɛ kɛ waritigi ye fɔlɔ mɛ n'a sɔrɔ i bɛ da sange kɔrɔ a b'a to i bɛ kisi nin bɛɛ lajɛlen fana wari tiɲɛ ninnu ma ani kasara minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'i sɔrɔ ka da i ka kɛwale kan nka dɔw b'a jate k'a fɔ k'olu bɛ si sange kɔrɔ ka sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ u dalen don sange kɔrɔ mɛ u tɛ ka si sange kɔrɔ n'i y'o fɔ a bɛ bonya mɔgɔ caman hakili ma ka da kan caman bɛ yen n'u bɛ don sange kɔrɔ i b'a sɔrɔ olu ni soso de bɛ don ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ bɔ sange kɔrɔ su fɛ n'u bɛ taa ɲɛgɛn na n'u bɛ ko wɛrɛ kɛ n'u bɛ bɔ sange kɔrɔ soso bɛ don u nɔfɛ o la cogo si la e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ka da sange kɔrɔ la ka da kan i dalen don sange kɔrɔ mɛ soso bɛ si k'i kin o la e tɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ sange kɔrɔ dali don cogo de b'a la ani bɔ cogo de b'a la
i ka video lajɛ n bɛna ɲɛfɔ ye sisan nɔ a bɛ kɛ cogo min na ka d'a kan ni kunnafoniya ye a sɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ mais n'i y'a kɛ i b'a fɔ n b'a f'i ye cogo min na i bɛna dɔn k'a fɔ i bɛ ka don sange kɔrɔ cogo min na ani kun bɛ ka bɔ a kɔrɔ cogo min na o kun t'a kɛ cogo ɲuman ye n bɛ ka f'i ye cogo n'i y'a kɛ ten e bɛ don ka bɔ sange kɔrɔ ka bɔ a kɔrɔ ka sɔrɔ i ni soso ma don ɲɔgɔn fɛ i ni soso ma bɔ ɲɔgɔn fɛ o b'a to bɛ san caman kɛ ka sɔrɔ sumaya m'e minɛ komi n y'a fɔ cogo min na n ko dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se sange don cogo ɲuman na o ni soso bɛ si ɲɔgɔn kan u bɛ don cogo min na o de b'a to u bɛ si sange kɔrɔ nka bana b'u minɛ foyi wɛrɛ tɛ u yɛrɛ ka kɛwale de don n bɛna ɲɛ f'i ye olu bɛ don cogo min na caman b'a kɛ cogo min na alors que a man kan ka kɛ o cogoya la i b'a sɔrɔ n'u nana dɔrɔn o b'a sɔrɔ u ye sange siri ka ban u y'a sɔɔri o bɛɛ ɲana problème t'o yɔrɔ si la mais u bɛ na dɔrɔn u bɛ girin ka sange cɛ tan fo ka ɲɛ b'a la cogo min na voilà u b'a kɛ tan dɔrɔn u bɛ don voilà donc a dɔw la u t'a sɔɔri yɛrɛ o bɛ da o cogoya la donc nin na soso bɛ don i nɔfɛ ka d'a kan e ka bon ni soso ye soso bɛ se ka don yɔrɔ la e yɛrɛ tɛ se ka don yɔrɔ min na donc e bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ soso bɛ se ka don yen nɔ n'u bɛ bɔ sange fana kɔrɔ a lajɛ u b'a kɛ cogo min na u b'a kɛ tan tɔ dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ dɔrɔn ka wuli n'u wulila dɔrɔn u b'a fililen to tan ka sɔrɔ foyi ma sɔɔri foyi ma bɔ a nɔ la donc o la diyagoya o ni soso bɛ tila ka o kɔnɔna na soso wɛrɛ bɛ don k'u sɔrɔ ka t'u kunbɛn sange kɔnɔ n'u nana waati min na o soso kelen bɛ tila k'u kin tuguni n'i nana i bɛna sɔrɔ i ka sange sirilen don ka ban n'i tila sange sirilenw la ka ban waati min na o y'a sɔrɔ i y'a dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔri dilan dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔri dilan dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔrilen i b'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na dilan dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔrilen don ka ɲa voilà donc o la i b'a kɛ cogo di fɔlɔ a fɔlɔ i bɛ sange bɔ dɔɔni dɔɔni ka sɔrɔ i m'a kɔrɔta i b'a poussé ka taa kɛrɛfɛ i bɛna yɔrɔ dɔ in fana i bɛna o fana kɔrɔta ka poussé ka taa kɔfɛ ka sɔrɔ i m'a kɔrɔta o la i bɛ don cogo min na i bɛ fɔlɔ k'i sigi i b'a fɔ n sigilen filɛ cogo n'i sigira i bɛ sen yɛlɛ ka sen kelen yɛlɛ ka sen dɔ in fana yɛlɛ n'i y'o kɛ i b'i da ka ɲa fɔlɔ n'i dara ka ɲa wagati min na i bɛ sange cɛnɛ ka sɛlɛnta i kunna quoi ka sɔrɔ i m'a kɔrɔta voilà donc n'i y'o kɛ sange kɔrɔ sisan nɔ i bɛ sɔrɔ ka don ka dilan kunkolo k'o sɔɔri ka kɛrɛda ninnu bɛɛ sɔɔri ka kunkolo bɛɛ sɔɔri ka sɔrɔ voilà ka kɛrɛda ninnu bɛɛ sɔɔri k'i to sange kɔnɔ n'i y'olu bɛɛ sɔɔri wagati min na i b'a fɔ ka filɛ cogo min na sisan i bɛ se k'i da i ka sange kɔrɔ la o la ni soso tɛ don ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ nin cogoya de la mais walasa i ka bɔ fana i tɛ girin ka sange cɛ ka bɔ i kunna i b'a fɔ mɔgɔ caman b'a kɛ cogo min na n'i bɛ bɔ fana i b'a ta dɔn a bɔ dɔɔni dɔɔni k'i to sange kɔnɔ i b'a bɔ dɔɔni dɔɔni k'i sen bɔ ka dɔ in bɔ k'a ta k'a cɛ bɛɛ ka sɔrɔ a ma cɛ ka bɔ i kunna n'i bɔlen sange don cogo ɲuman o bɛ kɛ nin cogoya de la o la i bɛ bɔ ka sɔrɔ soso ma don i ɲɔfɛ i dontɔla fana soso tɛ don i ɲɔfɛ a bɛ kɛ o cogoya de la e ka kɛ sange kɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa ka kisi bana jugu ma walasa e kana se ka sumaya sɔrɔ i b'a fɔ ne tɛ k'a sɔrɔ cogo min na o de ye ne haminako ye o de ye ne ka laɲini ye i k'an bɛn wagati wɛrɛ